kalon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila kalon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila kalon di se ka tiɲɛ mi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. Ambaden tebe sirifla la jaba o mali kono mali ko kan ka fo ka wole nyumando sangani wati au ka nyama dalila ambi ala tanu ala minko ala mi ye doni bunya ka doni ba ujoro korota kishini nema ko nyina ala hu fa ka ke danfa wala so here maka muhammadu kodo ani asomo sanuma ali minko an ka doni nyini kabini bamunana fokase kaburu dono dalima tele sirifla la jaba o amba wala doni aka fo bi wajulu kena kono ambi fa ba kono krenkreni ala nyamana fuga sanfe ka sangani kalambla hukumu kono la ye kala yoroba mimbe nyamana fugala na togo dalendo ankara mogo inke sanumana almarhum santri muhammadul madani haidara uluka kalambla hukumu kono la min bara jelen bela jelen kera ka ben juin kalo samba fla ani mugani woro chiblala kalande uni kalande somo ni sigida ma bela jelema anye nyogon soro santri bayin kono bara inundona ni alqur'ane sanuman kalani ye angaje anko shiri إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. alhamdulillahi rabbil alamin ma ba welelew den faw karamogo almamina kaw tonyemogo cekunda musukunda nin bela jelen bora nin kaka bunya kuma fo kene kono anga je anko shira nyogon fe ya rabbi ambe jama fo ka bedo kirama antonya rabbi ambe kala yoruba minabi no madrasatu muhammad al-madani yaay ambe foli di bema anye kalande fawye kala yoro sigile nyamana ya a kera kube ya mbulo ya ambe nyamana dugutigi fo ka elmamin fo ka kala yoro yere nyama fo mu'min kala karamo sababu ye no ya an karamo a serif usman madani haidara amba fo aka kewale nyumauna antse ka la kalikaba nin kalanso ya depuis kalanso sigina ya an nuso jara an muso nan denw an bɛ nunsɔndiyara an kɔntana denw ye dɔɔni sɔrɔ kalan dama tɛ masa bonya ani masa kɔrɔta wallahi an y'o ye kalanyɔrɔ in na yan an denw bɛ kalan min na yan vraiment an nunsɔndiyara n'u ye an wasara n'u ye an kunkɔrɔtala n'u ye taarɛ kalanyɔrɔ in ye yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn kalanyɔrɔ in karamɔgɔw an denfaw an b'u fo k'u waliɲuman dɔn vraiment o bi ka baara min kɛ u sara t'an bolo an bɛ fitini mun d'u ma wallahi a t'u sara bɔ ni fɛn b'an bolo min ka bon n'o ye wallahi an b'a k'u ye parce que kalanyɔrɔ in ye nafa min ladon ɲamana yan a tɛ se ka fɔ ka ban an kalanden faw an bɛ karamɔgɔw fo k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka kalandenw bɛɛ fo ka nabaw fo k'u waliɲuman dɔn. sigida in na alimami o alimami bɛ yan a bɛɛ lajɛlen ka folikan o dɔrɔn ne de da ka foli kɛ kalanyɔrɔ mɛtiriw bɛɛ lajɛlen na ka foli kɛ kalandenfaw la ka foli kɛ kalanyɔrɔ sababu ɲuman n'o ye an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya ka foli k'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ ko alihamdulilayi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ni kalanyɔrɔ in sɔrɔli an ka quartier la yan n'o ye ɲamana foka ko in an bɛ ala fo k'a barikada k'a deli ala fɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya u ye kalanyɔrɔ in quartier in kanu ni kalanyɔrɔ in ye
kun min kama ala k'a kɛ jigi fa ye ala k'a kɛ wasa ye ka kuma kuntala surunya ka bɔ kuma kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen foli ye mɔgɔ mɔgɔ kɛnɛ sɔrɔ nabaga cɛman n'a musoman ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ka deli ala fɛ an nana hɛrɛ la yarabi ala ka kɔsegi nɔgɔya hɛrɛ la kalanyɔrɔ in ala ka barika don a la ala k'a jidi ala k'a sabati ala k'a yiriwa kalani min bɛ ka kalan kɛ yarabi ala k'u ladɔnniya dɔnni barika ma dɔnni nafa ma ala siranya dɔnni ala k'a d'an n'u ma kalanyɔrɔ tɔgɔ dalen bɛ an ka cɛba min na muhamadu madani hayidara a y'an kɔn ala ka hinɛ na an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka yafa ma ala k'a ka nɛɛmaw jidi ala ka dayɔrɔ nɔrɔ ala ka dayɔrɔ fɛrɛ yarabi ala k'a k'ale yɛrɛ zati kosɔn kalanyɔrɔ in ala k'a sabati. Wala bi an bɛ kɛnɛba kan n'o ye sifilakaw ka kalanyɔrɔba min bɛ ɲamana o la komite président n'o ye Fuseni Keta a ye wele bila ma k'a jira ko kalanyɔrɔ datuguli sera kalanbila ala sɔnna an ye ci lase mɔgɔw bɔra ka visiliw ka ɲɛmɔgɔ fo an ye ci lase u ma dɔrɔn ko président k'an b'i ka bila la ala sɔnna o bɔra parce que an nana ɲɛ b'u la fan bɛɛ fɛ wala an b'a ɲini ala tala fɛ kalanyɔrɔ ala k'a k'an ye jigi ye yarabi ala k'a k'an ye jigi ye an sɔrɔ ala k'a k'an ye jigi a ye sigida mɔgɔw ye kalanden min bɛna kɔnɔ ala k'a bɛɛ kɛ karamɔgɔbaw ye ala ka kalanyɔrɔ ta ɲɛfɛ mɔgɔlimu minnu b'a kɔnɔ ala ka n'u ka dɔnniw jidi ala ka karamɔgɔ to an ye jigiya ye ci b'a kanu kosɔn sallallahu rasulu wala an bɛ kɛnɛ mun kan an bɛ dɔnni kɛnɛ de kan an bɛ wasa ni kunkɔrɔta kɛnɛ de kan n'o ye kalanbila kɛnɛ wala an bɛ jɔyɔrɔ min na nin b'an hakili jigi an ka sɛkuba ka kuma na n'o ye denba wakɛ ala ka hinɛ ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na a y'a fɔ a ka kumakanw dɔ la a ka kumakan mun bɛ yen a bɛ ka denmisɛnninw ani funankɛninw su ka kɛ dɔnni ɲinini kan a b'a fɔ a ko kumakan kɔnɔna na ko ma hazana ila almuna walmajdi walwatari wala anara sirata alhaqi lizumari ولا اعتلى قنن الألياء مبتهجا ولا تقلد يوما بالسنة الوطر إلا الذي في اقتباس العلم همته ودأبه البحث والتكرار في السهر ولا كودي أكو حرم دين توغن نتاكو صرفيو أنت بوياني كرتا صرفيو و ala ka sira kilenni mun bɛ n'o ye silamɛya ye o fana tɛna bangan ye fiyewu fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ mun bɛ yen n'a kɛlen bɛ k'i cɛsiri dɔnni ɲini fɛ su ani tile a cɛsirilen don dɔnni ɲini fɛ ko olu mɔgɔw de b'u cɛsiri ka se ka kɛ u ka kɔrɔtako sɔrɔ k'u ka natako bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o la an bɛ mun fɔ an faw ye an bɛ mun fɔ an baw ye an bɛ mun fɔ an yɛrɛ kalankɛ ɲɔgɔn ye o de ye k'a fɔ an ka denmisɛnninw su ka kɛ dɔnni ɲinini kan ka tila ka fara dɔnni jogow baarali kan o mun bɛ yen nɔ n'o yɛrɛ ye dɔnni nafa ye o la a fɔ de ko al-ilmu thamaratuhu al-khuluq فالرسول صلى الله عليه وسلم هو قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق ko ala yɛrɛ cira de kana jogobaw de dafa wala n'an ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara n'an ye a lajɛ a n'a ka denbaya a n'a dɛmɛbagaw a n'a jɛɲɔgɔn an b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye u ka sijɛ ye sijɛ kelen de o de ye ka se ka dɔnni ɲini fɔ parce que an bɛ degun mun kɔnɔna na jamana kɔnɔ bi an bɛ degun mun kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi o de ye dɔnni yɛrɛ de ma faamuya ani dɔnni tigɛ ɲini n'a fɔ a kan ka ɲini cogo min na sabula n'i y'a ye i bɛ dɔ ɲagami k'a bila mɔgɔ wɛrɛ la k'o de ye tiɲɛ c'est que o tigi de ma tigɛ ɲini o la fo ka dɔnni ɲini de fɔ mɔgɔw ka dɔnni ɲini mɔgɔw ka dɔnni ɲini sabula kuranɛ yɛrɛ a bɛ ka kalan de mais a tɛ ka faamuya wala an bɛ dugawu kɛ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka denbaya ye ala ka sijan ni kɛnɛya di an n'a ma ala k'an n'a si janya wala an tɛ bɔ kuma na komi waati cogoya kama an y'a laɲini ka bɛɛ caman mɛ an bɛ bɛɛ kelen fɔ a la o ye k'a fɔ Seyid Usman Madan Haidara n'i ko k'i b'a tanu i laban i bɛ dɔ bɔ a la quoi wala an b'a fɔ maza aqulu wa anta al-fakhru wa sharafu
فيك المحامد والإفهام والكرم ولا مكما كنت رسولنا والصلاة والسلام على رسول الله الكريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, administrative authorities, ladies and gentlemen of the management team, honorable teachers, dear students, distinguished parents, dear guests, excusez-moi. It is a deep sense of respect and solemnity that we gather together today for the closing ceremony of the academic years of El Madani Haidara School. We extend our sincere gratitude to the founder of the institution, Mr. Abdallah Sangare, for his enlightened vision, unwavering commitment, and determination to promote quality education in the service of the youth. We also pay tribute to the school administration, led with rigor, humanity, and wisdom by Mr. Ibrahim Tangara, whose exemplary leadership, kindness, and strong sense of responsibility deserve a special recognition. We express our profound appreciation to the entire teaching staff, whose dedication, courage, professionalism contribute every day to the intellectual and moral development of our students. A special and heartfelt tribute is addressed to Mr. Jakiti, a respected teacher known for his humanity and remarkable professional qualities, who has made the difficult decision to end his teaching career next year due to illness. We express our sincere gratitude to him and wish him a speedy recovery and a well-deserved rest. To you, dear student, we extend our warmest encouragement. You represent the future of our nation and the result of the effort made by the entire educational community. We also thank the parents and the wider public for his support and renewed confidence in our institution. El Madani Haidara School remains a center of excellence, discipline, and education, committed to shaping the leaders of tomorrow. With these words, we solemnly declare the academic year closed. Thank you for your attention. Ami alafu ka ala barikada ka ala wale nyumandon ala miye bido yirana ka keren ka korota di ama ka kunanja sira yira ana ka nin kalanyɔrɔ sanuman ba in sɔrɔ kɔnde la an bɛ ala fo la ka tila ka ala fo ala min a ye Mamadou Madani kɛrɛnkɛrɛn ka di amsaruw ma ka di shirifila du ma a Seyidi Serifu Usmani Madani Haidara ma a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen an bɛ ala fo la k'a fɔ ala ka hinɛ na k'a da yɔrɔ nɛɛma kalan min bɛ kɛ nin du in kɔnɔ kalanden minnu bɛ kalan ala ka kelen-kelenna ka dɔɔni kɛ barika ye ka don an ka shirifikɛra ka hinɛ na kaburu kɔnɔ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'an fa fo a Seyidi Serifu Usmani Madani Haidara, ale min kɛra ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye. An ka foli ani barikada an b'a lase a n'a ka denbaya ma. Serifu Usmani Madani Haidara folen kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Kalabankɔrɔ komini dafalen a komite a n'a section bɛɛ an ka foli b'aw ye. Mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka usazi minnu bɛ kalan na yan ani an ka malimatu minnu bɛ kalan na yan
bonya belebeleba o y'olu ta de aw de sera ka walidenw ŋɛɲɛ kun kalanyɔrɔ in n'a bɛ ka yiriwa ni aw ka muɲu ani aw ka sabali ka duwawu ɲini aw fɛ ka tila ka duwawu k'aw ye a ka laɲini ya Rabbi Ala subahana wa taala ka laɲini do bari kuranɛ kalani ye Ala batoli de kɛnɛ sanuma in kɔnɔ kalandenw yɛrɛ kabini jardin fo ka se kilasi 7nan ma nin bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ka walanda sanuman di kɛnɛ in kɔnɔ cɛkunda musokunda an ka jɛ k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bange baga flafoli fi sabae sogomada fe inama asai keso nine kununa fi sabae sogomada fe usalle subuha me sogomada selike soma usalle muala Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa. Ame ala delala kanne man kishi jidanga nabi nyuma sanu mainka. Muhammadin. No Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Ne man kishi
kishibaye wa baadi o kofe assalamu alaikum ya sadatna alqirami amanye mogo baw bela jelefo marhaban bekum aw bismillah fi afli kitami amna dirasiyu angani salaba nyena jaina famawduna lakum anga bi walanda awye an ajaibi khalqi insan obe adamade da chogo kabako deka el insan adamade ayatun kabako fembado fi khalqi adamade da chogola min ayatillahi kabo alawa kabako la liqali ta'ala kada alawa kumaka wa fi anfusikum afala tubsirun yala adamade aw teflelge gataw yere bakuma wa ala ya dadda chogo mina ala ya adamade dadda chogo chanyinde la inafo ayenyege kungola de la nagu yenyege sena okuntinye inafo fena enunga yoro de la nagu ya aketena kuntinye sadaqallahu alazim ala chefo na shaitanur rajim bismillahirrahmanirrahim suratul ghashiyah hal ataka hadisul ghashiyah hujuun yawma idzin khashiyah amilatun nasiba tasla naran hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dori la yusmin wa la yughni min ju موضوعنا اليوم يتحدث عن بر الوالدين بر الوالدين من أعظم العبادات بعد توحيد الله هو الإحسان لهما بالقول والفعل حيين وميتين Baima fla barga nyino batola belere bay ala kirban chel kofe an nyuma kan baima fla ga kuma duma fe an wali anyuma kudo jena anu fatule ne balma ga abdarman yal ala kira dari baima fla la batulga قال تعالى عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم ema ya marale ka wana foi patunale kelen peute kan nyuma kan bai ma flay masaba ya chanfo ne bal ma ga darman yal ala kira dari bai ma flay la batolga asha wa kalla ay mufo wa qala sallallahu alayhi wa sallama ala kira go nema an kishibaye ridallahi ala ga jen fi ridal walidain wa bangi ba fla ga jen hono wa suqtillahi ala ga dimi fi suqtil walidain wa bangi ba fla ga dimi hono وفي ختام نقول اللهم ارزقنا وإياكم ببرهما في حياتهما وبعد مماتهما كما لبانا ما فو علاقة أن أو بغارزيه أم باي ما فلا برغانينا كوتو جانا أنو فادلو وفاشي جان كنا سورالي كوفي بي والاندا obe boli ala ta'ati zawjatu li zawjiha furum soga furuge la bato wa an aishatu nimne naga bo aishatu la radiyallahu anha ala ga jenga boama qalat aleko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala kira wonne man kishibaye ni muso ya ga selwati duru seri ninga ga sungalo kaloshu ninga ga tafe bolo tanga ninga furuke la bato abe fo muso ima kiga do aljina hono kabo aljina sola aljina so mani yeraja anga walanda ala fadlu usnil khuluqi obe kuma jogo nyuma ya fusamandiaka يقول الله سبحانه وتعالى الله تعالى بافعل مغسنا كسيكورة تاليندو في موكم تنزيله أغا كتاب باين كونانا إن أكرمكم عند الله يتقاكم أولا مغبا على يرى أولي أولا على يسرين باي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا كراغو نيمان كشي باي إن كياركم أولا مغنيما أحسنكم أخلاقا أولي أولا جوانيما
sigi inna husnal khuluqi i k'a dɔn jogo ɲumanya wa husnal jiwari ani sigiɲɔgɔn ɲumanya yu'amiran diyara o fila de bɛ duw jɔ wa yazidan fil amali wa o fila de bɛ sijan di mɔgɔ ma inna husnal khuluqi i k'a dɔn jogo ɲumanya wa husnal jiwari ani sigiɲɔgɔn ɲumanya yu'amiran diyara o fila de bɛ duw jɔ wa yazidan fil amali wa o fila de bɛ sijan di mɔgɔ ma arwahu ahmad amadu y'a mafilɛ ale ka ɲininkali fɔlɔ ne balimakɛ basiru كم أرادوا كتب السماويات التي ذكرت في القرآن وأسماؤهم kitabu jolle be no jigna ko sangol la nu to be qur'ane ko anga nyingali jabi folo adadul kutubus samawiyatu fil qur'an kitabun ko fora qur'ane wono arbaatun ule naniye wa asma'um utogo at-taurat taurata saniyan aflana al-injil injila salisan asabana az-zabur zabura rabian ananna al-qur'an qur'ane كم عدد سور القرآن وكم من مكية وكم من مدنية نبل ممسو أمندا سورة جل بل ممسو ميغان الجراي جابي فولو عدد سور القرآن الكريم 114 سورة كمنتان ننجينا لك راغا قرآن غنو 86 منها مكية سورة بشكل ورا جينا غاتو مدينة وثمانية وعشرون منها مكية سورة وانشكين جينا غاتو مدينة ina fa balmamso bora ga fotogomna ko suruju binara jolle be qur'ana kono wa ko yamara gara ko jolle ko ni bonu kala kiga sujurubi adadu sajadatil qur'an kamsata ashara sajidatun wa ihda ashara minha umira bis sujudi inna tilawati ko sujurubi ora tan duru de be qur'ana kono ngatan kelemala ko yamara kera no le kumamna ni be no kala kiga sujurubi أيها الحضور الكرام يا أو نبغى جمانا مسوماو أساتذة الأفاضل يا نكرم غباو أو من يكون ناجي أو كلانينا زملائي الأعزاء يا نجني غباو أو من يجني غاك كلاني أسرافه ما فو الإسلام يا غفوليه ولي من دامنه كشي ناچ ما چنينه على باي باركاي نو دي الجنة دو غفوليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نقف اليوم في هذا الحفل الختامي المبارك لقد تقطفنا ثمار عام كامل من الجد والاجتهاد ونظهر مشاعرنا بالفرح والنجاح نود أن نتذكر عن أعظم تاج يتوجه به طالب العلم لقد أمر الله سبحانه وتعالى نبيه المصطفى بهذا الخلق العظيم قائلا في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واغفر جناحك لمن اتبعك من المؤمن وأعظم بشارة لنا في هذا الخلق قوله الصادقون المصدوق وما تود أحد لله إلا رفعه وقال أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نقصت سرقة من مال وما زال الله عبدا بعفو إلا عزة وما تود أحد لله إلا رفعه الله رواه المسلم والترمذي man alamani arfan faqad sayarani abdan ko mo mo ni kala arfu kelena ko ne kala tigila mo ga joy
karamɔgɔ o y'an kalan kɔnɔna jɛlenya la an b'o fo o sara t'an bolo o sara bɛ ala le bolo ala k'o sara diɲɛ ani lahara ala k'o sara kɛ alijinɛ ye ikhwani wa akhawati ne balimakɛ ani balimamuso inna najahna al-yawma wa tafawwuqana alladhi la tafi bih i ka dɔn anw ka bi gagné an ka bi gagné an'an ka kɔrɔta an bɛ nisɔndiya ni min ye yajibu ala yazidana illa tawaddu'an lillahi abe wajibi a kana jiri foyi la fo n'ala kɛla yɛrɛmatigi ala ye ولنجعل احترامنا للمعلمين وآبائنا وأمهاتنا a k'an kɛ yɛrɛmajigi ye an ka karamɔgɔw ye a n'an faw n'an baw وبعضنا البعض a n'a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ وشيمتنا للتميز الدائم o y'an ka taabolo ye min dumuni ni waati bɛɛ هذا ما تيسر لبنيكم وتلميذيكم min bɛ se kɛla aw ka kalanden fila ye a n'aw den fila zawji ala zawjati bi an bɛna kumaw ye furucɛ ka kɛ maa furumuso kan hukuku zawji ala zawjati furucɛ ka kɛ maa furumuso kan ni furumuso k'a ɲi janto o la o ye tan ye o filɛ nin ye o fɔlɔfɔlɔ i k'i furucɛ labato fɛn bɛɛ lajɛlen na fɔ n'a kɛra alakota ye ka da kan alakira b'a fɔ an ɲɛna ko ni mɔgɔ tun bɛ sujuru bi mɔgɔ ye k'ale tun b'a fɔ furumuso ɲɛna k'a ka sujuru bi a furucɛ ye mɛ o bɛɛ la an balimamuso dɔw de bɛ yen nɔ n'u cɛ y'u yamaruya ni fɛn dɔ kɛli ye u t'o kɛ fɔ cɛ dusu bɛ kasi e y'i fa to ye mɔgɔ min kama k'i ba to ye mɔgɔ min kama k'i ka kabila bɛɛ to ye mɔgɔ min kama e man ka sɔn hali dusukasi misikala zarati ɲɔgɔn k'o sɔrɔ i sababu i k'i cɛ sunɔgɔ wagati dɔ a n'a ka dumuni kɛ wagati a naaninan أنت فزي على شرفه ونفسه وإياله من بعده i k'i cɛ danbe kɔlɔsi a n'a bololafɛnw رابعا أنانا أن لا تخرجي من بيتي إلا بإذنه i kana bɔ i cɛ ka da fɛ fo n'a kɛra a ka diɲɛ ye خامسا a duurunan أن تؤديه بالدعاء والفرح والسرور عند خروج من منزل kumana mina n'i cɛ bɛ bɔ a ka so ka taa ka baarayɔrɔ la i k'a bilasira ni nisɔndiya ni farifoni ani ka duwawu k'a ye سادسا a wɔɔrɔnan أن لا تحمليه ما لا يطيق i kana don di cɛ kun i yɛrɛ b'a dɔn k'a fanga tɛ se mun kɔrɔ a wolonfilanan an taqabilihi bilfarah wassurur ina yaudu lilbayt i k'a kunbɛn ni nisɔndiya ani farifoni ye kuma min na n'a bɛna ka bɔ a ka baarayɔrɔ la a seeginan an tahtami zawjiki wa tahtani bihi iza marada i k'i janto i furucɛ la kuma na min na n'a banana a kɔnɔntɔnnan an taamili ahaliki ka ahaliki i k'i furucɛ somɔgɔw minɛ i n'a fɔ k'i somɔgɔw i ma mun k'i somɔgɔw la ka n'o k'i furucɛ somɔgɔw la a taanan i ka duwawu k'i furucɛ ye ka da ka furucɛ mago bɛ furumuso ka duwawu la kuma bɛɛ an bɛ fulakɛ fo a ka kɔnɔna jɛlenya la wallahi nin fulakɛ in kɔnɔna jɛlen don jama b'o seereya ne yɛrɛ b'o seereya wallahi fulakɛ an jigi fala i la o de la alakira ko ten don dɔ la a ko cogo di a ko hasidi tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔw ko kuma dɔ k'a bɛ kɛ dɛ alakira ko wa ni hasidi kɛla ɲɛmɔgɔ a ka ɲɛmɔgɔya tɛ dunbe abudala sangare wallahi bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ jigi fala e la wa a ma nata k'a fɔ e ka ɲɛmɔgɔya e b'a dafa wa mɛ ala deli a dafa ko ɲuman ala k'o d'i ma lemaniya ala k'a d'i ma ɲɛmɔgɔya kuma caman ala k'a ku i la ala k'a kɛ alakira bonya n'a barika kosɔn sirifi hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasulul karim o la n'an ye an ka docteur fɔ an bɛ sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ani tasibila fɔ den ɲuman na kɔnɔ an ka kalanyɔrɔtigi muhamadu madani hayidara a taali nɔngɔma den ɲuman na ani silamɛsu fɛn fɛn bɛ ani fɛn fɛn bɛ silamɛsu la diɲɛ fantan naani fɛn fɛn fɛ an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma kaburu ye dibi so ala ka kaburu k'u ye nɔrɔ so ye kaburu ye ɲɛguwan ni balaw ni ɲangata so ala ka kaburu k'u ye hɛrɛ so ye kaburu ye ɲɛguwan so ye ala ka kaburu k'u ye ɲɛsuma so ye ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasulil karim wala an bɛ sɔrɔ ka don an ka mawudu kɔnɔ fa mawuduna lakum fi haza nafisi a ko nin wagati ɲuman in na mankutu mawudu min b'a bolo bisa ka ɲɛfɔ aw ɲɛna yatakallamu ala haqqu zawjatu ala zawjiha anw bɛna kuma de furumuso ka hakɛ a furucɛ kan kama kala Allah subhanahu wa ta'ala ina fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ cogo min na taga ɲininen kɔ ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma walahunna misla allazi alayhinna bil ma'ruf a ko hakɛ bɛ muso ninnu ɲɛ min ɲɔgɔnna b'u kan u ka hakɛw la ɲumanya la ta'atu zawjati ala zawjiha asharatun muso ka hakɛ a cɛ ka o ye 10 wahiya o filɛ awalan a fɔlɔfɔlɔ itiamuha
i ka ladimini sego damajira la ka taa muso furu ka bɔ dimini kan u fa fɛ ka sɔrɔ ka n'u bila kɔngɔ na a ka so o tɛ bɛɛ i k'i hakili to a la diminiko ɲuman na saniyan a filanan tɔlabu mabiti laha i ka siyɔrɔ ɲuman di muso in ma kana taa muso furu kana bila sokolon dɔ kɔnɔ ni san ye nan daminɛ a ka wuli k'a jɔ a sen fila kan fɔ ka taa san wo hali y'a sɔrɔ a bɛ si buguso de kɔnɔ a ka buguso ɲuman ye salisan a sabanan kiswatuha kadira tɔka i k'i hakili to a la i k'a fɛɛrɛ bɔ i seko damajira la dɔw bɛ tisi faralen dɔ to u muso la so kɔnɔ ka taa sungurubaw ta minijipunu ka sungurubaw ta ka yaala ka basanw san ka di olu ma k'a sɔrɔ tisini faralen b'u muso la o tɛ bɛn k'a ka hakili to a muso la fɛɛrɛ bɔ ɲuman na rabiyan a naanina adamu ta'ammuliha ala ma la tutik i k'i hakili to a la kana doni da kun a tɛ se doni min kɔrɔ an ka cɛ dɔw bɛ yen dɛ u de bɛ muso furu sɛnɛ kama a ma fɔ ko muso tɛ sɛnɛ kɛ dɛ mɛ i hakili to a la kana a kɛ ko ni muso ma taa foro la i b'a fa nɛni i b'a ba nɛni o t'a furu kun ye kamisan a duurunan ta'allimuha daruriyati min umuri diniha i k'a ladɔnniya diinɛ ka wajibiya fɛnw na diinɛ ko minnu bɛ wajibiya kan i n'a fɔ su ni seli ani janaba ko an ka cɛ dɔw bɛ yen u bɛ muso bila ka taa kalanyɔrɔ la baasi t'a la mɛ cɛ kan ka ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ a muso ɲɛna sadisan a wɔɔrɔnan adilu bainahunna in kunna fawqa wahidatin i k'i tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ ni muso ka ca ni kelen ye Haidara muso ko k'i fo ni ɲɔgɔn na ko sabula ko olu dɔw cɛ kun gɔlɔlen don ka tɛmɛ sosofagala kan Haidara k'e dɔw minɛ k'u tilen k'a sɔrɔ i ma bere ta i ma marifa ta sabi'an a wolonfilanan adamu ifishai sirriha a ko i k'i muso gindo dogo i muso kɛlen k'a gindo f'i ɲɛna nin bɛ ne na nin bɛ ne na e ka tila ka t'o fɔ diɲɛ ye e de kan ka i muso gindo dogo ko i k'i muso gindo dogo kana bɔrɔtɔ ka yaala solon tɛ cɛ dɔw kɔnɔ na fɔlɔ an kun tɛ cɛ nafigiw ko dɔn mɛ sisan cɛ nafigi cayala o la i kana to k'i muso ka gindo fɔ saminan a seegina ilajuha iza mardati a ko i k'i hakili to i muso la n'a banana i k'a furakɛ a ko furakɛli bɛɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ ka pikiri baara n'u ka ordonnance ye a ko furakɛli dɔw ye i sigi i muso banabagatɔ kɛrɛfɛ i ka hakilisigi kumaw f'a ɲɛna i ka kunkolo n'u salosalo i k'a fɔ nin ye kunkolodimi dɔrɔn de ye sa nin bɛ tɛmɛ sa nin tɛ foyi ye taasiyan a kɔnɔntɔnnan usunu muasharatiha i ka adamadenya ɲuman k'a fɛ mɔgɔ dɔw de bɛ taa muso furu ka bɔ a fa n'a ba fɛ ka na a k'u fa de ye fa nɛni tɛ sa ba nɛni tɛ sa nangarili tɛ sa ni fa bɛ muso in fɛ e de y'a fa ni ba b'a fɛ e de y'a ba ye ni jamana b'a fɛ e ka so de y'a ka jamana ni kabila b'a fɛ o ye ka so kɔnɔna de adamadenya ɲuman k'a fɛ ashiran wa akiran a tanna a n'a laban du'a ulaha i ka dugawu k'i furumuso in ɲɛ sabula haminakow yɛrɛ b'a la i ka dugawu k'a ɲɛ n'i sela ala ka se k'a ka haminakow nɔgɔya. Ni kɛnɛ sanuma in jaabiw dira kɛnɛ kɔnɔ ni ka denmisɛnw laja ni kalanden minɛnw ye bonya kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔ karama kɔnɔ yani sirifila du an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ ka bɛn ale nali ma kalanyɔrɔ yɛrɛ directeur n'o ye Mualim Abdalla Sangare docteur ale ye kuma ta ni ka an karamɔgɔ Abdalhamid Kishki bisimila ka bonya kumaw fɔ kalandenw na kalanden somɔgɔw la kalanyɔrɔ kalanfaw la an ka jɛ an kolo seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada ka sinsin ni Ala tɔgɔ ye k'a ɲini a fɛ a ka kisi ani nɛɛma kɛ kirakuntigi Muhamadu a n'a sotigi sanu a n'a ka sahaba ɲɔgɔn kan. An bɛ naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka denmansaw fo a cɛman a n'a musomanw k'an ka invitew fo mɔgɔ mɔgɔ nana fara an ka nin baara in na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma. K'an yɛrɛ baara ɲɔgɔn fo n'o ye administration mɔgɔ ye ka fara mɛtiriw kan Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye o la sigi ye dɔ kɛ an bɛna foli dɔrɔn de kɛ ka kuma di an ka sirifukɛ ma an bɛ sigilen don k'ale min ka foli a n'a ka bonyamasegin kɔnɔ yɛrɛmajigi sirifukɛ kodɔn sirifukɛ layibu dafa sirifukɛ a se ye da Abdalhamid Kishki Haidara an b'a bisimila ni kɛnɛ kɔnɔ k'a fo k'a waleɲuman dɔn o la an ka kuma bɛ taa sigiyɔrɔma damadɔ kan foli sira kan foli fɔlɔ an b'o di denmansaw ma ka da sababuya saba kan n'o de ye kalanyɔrɔ sugantili ye ka na u denw bila yan o sugantili bɛ segin fɛn damadɔ ma danaya ani kanu. An karamɔgɔ a se yiri Sherif Usman Madani Haidara ale kanu ani danaya min bɛ mɔgɔw dusukun na ka ɲɛsin a ma k'a fɔ a ka baarakɛlaw an b'o danaya kelen da u kan o la an bɛ denmansaw fo u ka sugantili la
an b'a fɔ an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn o ye danaya min da an kan ka na den ninnu di an ma an kun bɛ danaya in kɔrɔ den ninnu o bɛ an sogo ani an joli ani an golo ni ɲɔgɔn cɛ masa ka kan ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ den ye karamɔgɔ ka kan ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ den ye ne ni n ka baara ɲɔgɔn n'o ye karamɔgɔ ye ni ala sɔnna an y'o layidu ta an yɛrɛ kan an bɛna jɔ o jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ la den ninnu ye inshallah o la an bɛ denmansaw fo u ka o sugantili la o kɔnɔna na denmansaw ka biro an b'u fo n'a mago ser'u ma waati o waati an b'u sɔrɔ an kɛrɛfɛ n'a ɲɛmɔgɔya bɛ ani den bolo bi an b'a fo u ti fama an ma ka na an lajɛ degun jumɛn bɛ yen yalima an bɛ se ka mun kɛ kalanyɔrɔ in ka ɲɛtaga la o la n'an ye denmansa bɛɛ fo an b'u ka biro fo biro min n'o bɛ ani denmansaw cɛ n'o foli tɛmɛna ka bɔ yen foli sigiyɔrɔma 2nan o bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ baarakɛlaw la baarakɛla nasugu 3 o de bɛ an bolo yan minnu bɛ baara kɛ kalanyɔrɔ kɔnɔna na ani minnu bɛ baara kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ a kɔfɛla la kalanyɔrɔ kɔnɔna o ye mɔgɔ gurupu 2 ye gurupu fɔlɔ o ye comité de contrôle mɔgɔ ye olu ka baara ye baara o baara bɛ kɛ kalanyɔrɔ kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ u bɛ se ka na don bɛɛ u bɛ se ka na heure bɛɛ u bɛ se ka na waati bɛɛ ka n'u ka baara kɛ gurupu 2nan o ye minnu bɛ baara kɛ permanence la kalanyɔrɔ la n'o y'a karamɔgɔ ye n'o ye a birokɔnɔmɔgɔw ye an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn résultat minnu dira a kɛra n'olu ka cɛsiri de ye ɲinɛ an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an ka kalanyɔrɔ n'o ye Mamadu Madani Hayidara ye a ye 100% de kɛ DEF la o la o foli n'o waleɲuman dɔn n'o barikada o kan ka di karamɔgɔw ma ko u ni ce u yɛrɛ ye ala k'a n'u sara hɛrɛ la 100% a ti bala ka kɛ cɛsiri ani baara ani jija dɔw olu de bilala sen kan wa ala sɔnna k'a sabati a kɛra depuis san ma daminɛ ani karamɔgɔ ye réunion fɔlɔ min kɛ n ko n bɛ darisa ka objectifu la ɲinɛ a ka d'an ye an ka DEF la an ka 100% kɛ an bɛ se k'a kɛ cogo jumɛn hakililaw dira hakililaw farala ɲɔgɔn kan wa an ye baara kɛ n'a ye wa ala sɔnna bi o réussira an bolo 100% kɛra DEF la an bɛ mɛtiriw fo la k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ yanni an ka bɔ o yɔrɔ la mɛtiriw ka yɔrɔ la min ye nisɔndiya bi an ka salon DEF la an ye 99% de kɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de ye DEF jɛ an fɛ salon mais ɲinan an ye 100% kɛ mais an ka salon mɔgɔw taara lycée mun na o lycée mɔgɔ dɔ de ye ci bila an ma k'u ka kalanyɔrɔ datugu bɛ yen i n'a fɔ an yɛrɛ ta bɛ yen cogo min k'u b'a kanu an ka taga an n'u ka ɲɔgɔn dɔn ko an ka kalanden dɔ taara u fɛ yen ko u ye fɛn dɔ y'a la a y'u dabali ban kosɛbɛ u t'a dɔn ko kalanden bɛ se ka kɛ ten tɔ a fɔlɔ ye jumɛn depuis a taara yen nɔ ale de y'u ka yɔrɔ premier a bɔra ɲan de salon ka taa o lycée la a ko nka kalanden n'a y'a ye kuma bɛɛ ko ale bɛ ka kalan kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔ ye a bɛ yaada ko mɛ k'u ye min sɔrɔ ko ale de majiginnen don ka tɛmɛ u ka yɔrɔ kalanyɔrɔ bɛɛ kan ko a ti jɔ ka karamɔgɔ fɔ k'o de dabaliban b'o la k'a bɛ sigi ka bɛɛ fo k'a ladamulen don o la o jogo ɲuman min fana sɔrɔla a kɛra ni karamɔgɔ ninnu ka cɛsiri de ye a kɛra ni karamɔgɔ ninnu ka wulikajɔ de ye an bɛ karamɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka u barikada k'o seereya jɔ an ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔrɔ n'o ye Abdulhamid Kishki ye k'a fɔ ko karamɔgɔ ye baara in dabɔ min kama ko résultat bala ka ye nin ye kalanyɔrɔ wɛrɛ de ka ci ye ka lase an ma ci ye an sɔrɔ bi de an ko ma al asaf n'a kun bɛnna don wɛrɛ ma an yɛrɛ kun bɛna ye nka a bɛɛ bɛnna waati kelen ma don kelen ma a bɛ gɛlɛya mais ni ala sɔnna an yɛrɛ bɛna taa ka taa foli di u ma inshallah o la karamɔgɔ ka foli kɔfɛ an bɛ kɛrɛnkɛrɛnya kɛ hali bi an ka karamɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnya Ibrahim Jakite depuis ni kalanyɔrɔ in daminɛ an n'ale baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se sisan ma an n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye sira ɲini an bolo ɲinɛ k'a bɛ fɛ ka baara bila ka taa dɔrɔ la dɔ k'a kan ka taa yɔrɔ dɔw la ci dɔw b'a bolo an fana ko baasi t'a la an ye sira d'a ma a ka kan an k'a fo nin kɛnɛ kan a ka baara la a ka yɛrɛ di la a ye yɛrɛ di min kɛ kalanyɔrɔ in ma a bɛna don fɔlɔ min na a ko wari tɛ a y'a mɛn ko a karamɔgɔ ye kalanyɔrɔ dayɛlɛ a nana de a ka d'ale yɛrɛ de ye ka mɔgɔw lakala ale karamɔgɔ n'o ye Seku Usumani Madani Hayidara ka kalanyɔrɔ ye o kɔnɔna na
hali warti dama akwa benen do de kama wala ila du min ta ya dafa amba fo karamogo to nya koro ka wala nyuma ndo ka barkada o ko fe anga karamogo do be anga karamogo chaque trimestre ambi la jadi de ke o ka baraw ye leçon joli ti ye joli préparer ala in nana chaîne joli est ce que retard bala est ce que retard tala in nana area chaîne joli est ce que te la ka absenté ika kuru di cogoya mogo contrôle mogo nani mi ko dona ki ka kuru jate mi ya rapport men ki ka amba fara nyogon ka ni karamogo min tay nani betay direction ba fo ka wala nyumando ka symbolique ka do symbolique do dama o hukumu ko nga karamogo do be ale ko ni ala sona nyine karamogo wara tina o joron soro ale ko fe ola kaka chew ka fo akaka barakela ka fo karamogo be ni ko education dro jeka bara de do be de jeka ke mais ni do joro do takatla ka sabati ambo fana kerengere ko fo kata ko ka a kara tende karamogo maseka o joro en mina alela mais ne fana ba ni karamogo wara fana ka fa ko ati joro en soro samare no ya abdala kisa e ami kisa fo sise mane mari ma repleme amba wale mando aboko joro en ko karamogo wara ta mina alela wala fana ba ni karamogo fe kiski nya koronya karamogo do ka wuli ka fa go sanwore ne ya mine ila kiski nya koronya anga soro ka samla sanwore fana kalamla kono inshallah amaka karamogo ko wala bana sibga willa ka jo wala sibga ko pa ma se karamogo wala ko ka fokki sa sanwore ko joro ko ade tado ko mala ko yirana inshallah nun de be ka dun senu la kala ala ka here ka nu ala ka nu sara here la wala amba telia nanya nga barakela fo nga internet dim senu mbangolo ulu ka fembe de biya obi shia obi tumiti kaya obi kalanka ya ado era somo ko tian bora fo jamana wora la kana do fana bi fo mali region wara wala mo ko mulu ba mulu kulu ka entretien ke do de bu ka finu ko do de dumini to ka duma do de bi shu kerefe ambu befo mu wala nyumando ko barkada anga ko ne drushila o befo mu wala nyumando ko barkada ala ka here ka no be wakhitamuhu bi sirfila du togola anfa ale denkɛ sanama min ye kɛnɛ sɔrɔ an karamɔgɔ imam abdalhamid usman kishki haidara a ye kuma ta ni ka bonya kumaw fɔ ka denmisɛnw su ka kɛ kalan kan da ka kalanyɔrɔba in yɛrɛ tɔgɔ dalen don cɛba min na muhammadul madani haidara ale ka wuli ka jɔ kun ye dugadenya ani dɔni ɲinini ye an ka jɛ ko seereya ɲɔgɔn fɛ ola an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka sɔli ala kira kan ani a so dingɛ sanumaw ani a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa tugura ala kira kɔ fo ka taa se sara don ma ala ka aw ni ne ye o jamaw la alhamdulillah an nisɔndiyalenba don bi nin sigiyɔrɔ in na yan alhamdulillah an ɲɛ bɛ jama sanumaw na minnu sɔnna ka kolo ala ye ka tila ka sɔn ka u ka denbayaw ko u ta k'u bila nin kalanyɔrɔ in sira kan an m'u fo dante foli min na kalanden somɔgɔw o kɔfɛ an karamɔgɔ abdala sangare an b'a fo dante foli min na nunu ye cadeau de ye ala b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka di ala ye munangote karamɔgɔ min filɛ aw bolo nin ye nin santiri a tɔgɔ dalen don cɛ min na muhammed el madani kabi o bɛ yen ninnu cɛsirilen don ka adamadenw ladɔnniya ala ka dɔnniyaw la ani dɔnniya la minnu yɛrɛ ye diɲɛ dɔnniyaw ye n'i bɛ i ka nafa sɔrɔ olu la fo lahara jɔ don o kɔrɔ olu ye cadeau de ye adamaden dɔw ka nali ma kɛ hɛrɛ ye diɲɛ ma dɔw nana diɲɛ na yan mɔgɔw nimisara olu nali la ni dɔw sara bi mɔgɔw b'a fɔ alhamdulillah o kuma minnu ma kɛ ten minnu kɛra cadeau ye an cɛ la a ka kan an k'olu ka bonya jira k'u ka bonyaw fɔ n'u ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu kan k'u yɛrɛ lajɛ ka u nɔw su i dɔɔni i b'i ka diɲɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye u ka éducation fɔlɔ
karamɔgɔ bɛ yen karamɔgɔ ka ca wa karamɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔw ladɔnniya dɔɔnin na ka sɔrɔ éducation t'a la donc o kɔrɔ ala ye fɛn caman dafa a la a b'i sɔn dɔɔnin na ka tila k'i sɔn jogo la donc n'o dafara hadamaden min na o y'a bannen ye pewu fɛn saba de bɛ yen hadamaden la i ka réussite b'o kɔnɔna la a fɔlɔ ye i parents ye i ka so éducation min dir'i ma ye a filanan i bɛ bɔ yen karamɔgɔ min b'i kalan kalanyɔrɔ la a sabanan ka n'o ɲini yɔrɔjan o y'i yɛrɛ ye i ka don da la walima i ka halaki o tɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ o tuma na an bɛ ala deli an bɛ dɔɔnin ɲini yɔrɔ min na yan denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔna la ka dɔɔnin ɲini karamɔgɔ minnu fana bɛ k'a essayer ka dɔɔnin d'u la an bɛ ala deli o laɲini ala k'o sabati an bɛ ala deli denmisɛnw ala ka dɔɔnin nafama d'u ma an bɛ ala deli ala ka dɔɔnin barikaman d'u ma u parents u bɛ fɛ u ka kɛ cogo min na ala k'o sabati u ka se ka kɛ ten karamɔgɔ minnu y'u ka ciw bila k'u ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka to denmisɛnnin ninnu kɔrɔ k'u seko k'u ye dɔɔnin ɲinini siraw kan an bɛ ala deli u yɛrɛ ye ala k'u ka laɲiniw sabati patience ala ka a falen alijinɛ la a ka nin patience ni yɛrɛdi ninnu yarabi ala k'a kɛ dayɛlɛli ye aw ye ala k'a kɛ magodilan ye aw ye o kɔfɛ an bɛɛ b'a kalama an kɔrɔkɛ ale y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ di dɔɔnin ɲinini de ma ni o ye Muhamadu Al-Madani ye ni santiri tɔgɔ dara ale la santiri bɛ sira ɲuman kan ale y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ dɔɔnin ɲini de la o kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn dugaden kun don ni santiri tɔgɔ dara o la a ka kan minnu bɛ santiri kɔnɔ ka baara kɛ u ka Muhamadu Al-Madani lajɛ ka baara kɛ ni o ye n'u ye baara kɛ ni o ye u tɛ fili ale kun ye cɛ ye min kɛlen don k'a yɛrɛ di a ka waati bɛɛ lajɛlen a faw mako bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na a baw mako bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na silamɛw mako bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na ale y'a ka wagati bɛɛ kɛ tournée la ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan ka mɔgɔw kalan ka mɔgɔw bɔ dibi la ka mɔgɔw bila sira tilennen kan n'o ye siratal mustaqima ye o tuma an bɛ ala deli ala k'a kɛ o Muhamadu Al-Madani kama santiri in ala k'a bonya santiri in ala ka dayɛlɛliw don a kɔnɔ denmisɛn minnu bɛ bɔ a kɔnɔ o ni jogo ɲuman ani kalan dafalen ni faamuya ala m'o kɛra karamɔgɔ minnu bɛ ka darisu d'u ma ala k'u yɛrɛ sago d'u ma o kɔfɛ ko n yɛrɛ labɛn b'a bɛɛ lajɛlen ani maa welelen bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn y'i ka ci bila ka na fara an kan nin kalanbila in na an bɛ i fo dante foli min na ala ka bɛɛ sago d'u ma ala ka bɛɛ ka laɲiniw sabati ala ka dayɛlɛli kɛ bɛɛ ye ala k'an bɛɛ sutura ala k'an bɛɛ kɔrɔta ala k'an ka jamana bɔ degun kɔnɔ ala ka dayɛlɛli kɛ mali kɔnɔ ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ nin sigi in ala k'a caya ala k'o k'a kan alaya kama an karamɔgɔ bonya kama sɔli ala rasul karim an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye ɲamana fuga santiri Muhamadu Al-Madani Haidara Al-Marhum kalanyɔrɔba min tɔgɔ dalen don an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ denkɛ la Fancini olu ka kalanbila hukumu kɔnɔ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka waleɲuman dɔ sanga ni waati k'a fɔ dugawudenw minnu kɛra ala k'o kɛ hinɛ ye ka se Muhamadu Al-Madani Haidara yɛrɛ ma k'a barika don kalanyɔrɔ ni kalandenw ni kalanfaw yɛrɛ la foli la kumaba an ti sɛgɛn an ti ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana an karamɔgɔ a se yidu Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lako ala ka tanga kɔnɔ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn